Alléluia. Balmao, ne ka foli baw ye. Matigi Yesu tagola. Amen. Aywa soina nana chiwere la dili koso. Sabula ne afo chogomna ne be chiwu musoro ala fe. Matigi Yesu tagola. Ne ala ka bara dindi. Ne ala ka bara keladi. Ne ala ka jonde. Ne ala chimi fone ka fo aka mogowi ne bodla suma. Sabula ala ban fe. Ala ban fe kosebe. Antse ga ya nyena. Nga abe kuma fe. Ala be kuma mogo fe chogo chamana. Hallelujah. Ni ala sonama don lambe na ulu nyefo. Ala be kuma an fe chogo mununa. Do ba me do ta me. Do ta me ka sabuke sitani utlo gere. Sabula ute alaka sirakan. U alaka sirabla. Hallelujah. Aywa, chimu mbolo su na ka fo oye abe nyesi kata Mali de kan. Jamana wero fono bala. Sabula aye Mali ta yirana. Oba fo jamana mako Royaume-Uni fo Angleterre be min fe Europe yen anglais fo law. Olu bala ani Amerique continent o dugu klebiyan famo gonu o jamana chama de be awlu de taydan ay ni sabari rana sukre nga suina mena malita de fo bamana kana sabula a français lama nyoke o be ni yoro sabay be tabala nyo fo français la nga suina ta bamana kana mena malita don de fo malita awo sabula bamana kan be fo Mali la ani Afrique du tamana dola. Hallelujah. Aywa nya fo chugomna me taimi alakachi ko olame kalase alaka mogo matigi Yesu tola. Aywa video follow ani video flana oye nga matigi Yesu yeli nyulu de nyefo o kofe nyaaye solo ne akabara kelay video tani worona fono nye matigi Yesu kofo silama oye minun te matigi Yesu don ko sebe u ba to me ko nabila Isa nga uta nye don ko sebe nyo okay video tani worona ni video numero e mugani kononto oye prophétie Mali Royaume-Uni Amérique du Sud. Aywa nawe ne ka video mi laje bamana kana nawma ne ka bamana kan famu kosebe aw be numéro in laje aw be mo ko nyini école ten walma aw don baga do mi be to bu kame aw fu ni numéro in a français lama video alaje ka nyefo nye wala sa o ka nyefo ka nye kosebe jomuna aw be sika famu chogomna sabula nyafo chogomna ne be kan chama fo kan do bi ntu ufola ya sabula mo ten ka fo do fono bi o ka tlana doni hal ne ka kan yere ne fa so kan mbaka kan yere abe ka tlana doni. Hallelujah. Nga akadne ka inseko koke ka fo kan chamana wala sa mako chaman ka me akadne sabula alaka kumado. Hallelujah. Aywa o folen ko fe mbala delike mbina mi fo malika matigi Yesu tokola ala aywa ne ko ni ka kuma ni dala kante abe bo ele fe kana ne bala se mo ni kuma mi fo ne ni ne ma fo mo goyi o ko bene sabula ibine de bugo. Hallelujah. Ibe mbideli matigi Yesu tokola ika kuma fe ne da o itai ne tlo o itai ne nye o itai ne fembe itai ede ne dai ede ne da ede sangolo da ede du kolo da. Aywa kuma ne fe wala sanika kuma Malion fe mena fe fo suina matigi Yesu tokola fala ake kuma mi etni kuma na fama kuma mbe fam mbideli. Aywa ikande me fono wala sa c'est-à-dire kana don ne fare kola kambla ko
ko kolon fola matigi yesu togola amen aywa nya fa ci komna ni prophétie nya soro le 21 novembre 2015 aywa okoro mi sami bana wa ma ko 2015 sabe 2016 la 100 bafla ani tanduru oyemui matigi yesu wolo don kanabla bila oreni 2001 2012 2013 2015 2016 oyode matigi yesu abo fo mako alakira nabila isa nuye ale wolo sans de compte to lay mo chaman to don o folen ko fe donc akera o kile muwani kelen kalo tani flana wa mako tani flana kalo tani flo wa mako novembre kalo o don o kunye samedi su kanta abla dimanche la donc novembre kalo kile muwani kelen sami bana 2015 nyini prophétie so prophétie ko ray muy ala ka kuma ko soro ak fodema ko prophétie ala be ka kuma ife iko o kuma nyefo mo oy ak fodema ko prophétie ni ala ka chideli na yinchi meta na ko ngamin fo mbofo na ko ngaminke mboke hallelujah donc mukera nyafu to mona jamana to uta ntino nyefo ba manaka Angleterre nunu ni Amérique du Sud nunu sabla ya funyina kasaraw de kumena kuyola nyili bawde kumena kay awde foni uludum ubega ke ukera do ma bangalbi do yerbe ke ko sena yere fin Équateur mo Équateur jamana nyili kera awero Angleterre uluga nyili soro novembre kala Paraguay de Argentine de Uruguay de Brésil de ulube utasoro alléluia donc Mali ta munkera Mali ni don kani dalento aywa ala ya yira sangolo kan ndalen nyebe sangolo la aywa sangolo san fe ay Mali rana flo ko fe ay Royaume-Uni rana wo mo ko Angleterre ni Écosse ni Pays de Galles ulu jelen ode ulu jelen ani Irlande ulu jelen Irlande Nord ulu jelen ode Royaume-Uni ani Amérique du Sud ayo dana o jamana chama Brésil Argentine ulu be ko fon mo Mexique ulu be Amérique du Sud donc ay flo mirana o Mali aywa ne Mali laje ndandal to nyebe Mali tamasere nyebola sangolo kan aywa ngo faala ni koray moy aywa nye Mali kunta valente akun chetigalendo akun gadon iko mabe choko mana sa akun to chokola haya o koray moy o koray ko abena tire abena doya Mali be choko mana bi sini dona toula sanna toula atewna ke o chokola do beti ka bala o koray moy Mali be divisé no ko ka fon ba a français la man ba manaka ba mo ka français ba mo ka ba manaka a nyamle français ni ba manaka nyamle mino do fosuina akona yelema hallelujah aywa mena bible ka fen kuma do kala awbe bible kono prophète kelembe wof mako Amos abe ancien testament kono sabula bible kelenga iromi kuma minu fora sani ka matigi yesu na nyena sani ka matigi yesu bange sabula matigi yesu kumbe nyafo yo chokum na matigi yesu be sangolo kan abe sangola matigi yesu be fembe nye ala fem fono minda o matigi yesu be aywa abe fama ko ala de aywa sani ka lena nyena ka kuma an fe manifi ngolola ubafo fem fora ubafo moko ancien testament Abraham de Moïse nuni Isaac nu Adam ni Awa nu voilà uluka wati nu bekera sani ka matigi yesu na nyena ubafo moko ancien testament fefe semena matigi yesu na len ko fe matigi yesu na tuma na kanto anchela ani atalen ko fe ubafo moko
Nouveau Testament. Nala sonama mbe nunu ɲɛfɔ ye don wɛrɛ la. Na we nga video nu lajɛ a kelen kɔnɔ nye Bible kofɔ. Video nana awɔ nye Bible kofɔ la. Ayiwa. Amos 3 verset wolonfila. Amos saba. Amos ka livre numéro sabanan et au verset wolonfila. Car le Seigneur, l'Éternel, ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs, les prophètes. Amos Kodi, ça veut dire que prophète nous, ou dara quand même beau dara, ou bien c'est bien, ou ala de ba fouiller, ou ba c'est bien. Ala ma fale, ou ala kele de bien alibi. Bi, ni ala qui est prophète, il est prophète. Ni ala qui est pasteur, il est pasteur. Ni ala qui est évangéliste, il est évangéliste. Ni ala qui est apôtre, il est apôtre. Ni ala qui est docteur, enseignant, il est. Ni ala sonama, mbe nous duru fono vidéo ke ko ñefoye. Nya vidéo ke français la, mbe na numéro la je. A français la man vidéo vidéo shegin. Vidéo shegin. Aywa ni mo ba wolo mbe français ka mo français ka men awesi ka fo ay la mo ye aka ulu ñefoye alaka barakela ministre durun. Ni ala sonama mbe na a vidéo bamanaka la man fono fo. Abala delike ne wala sanga fanga soro. Hallelujah. Donc, Amos yo defo ko ala na be fami ke aba afoflo ate fenke ka bali mo wala se mo de fam sabula ala aba on fe kosebe awo ala te mo yi mimbe ko juke ala bi nyuma de ke ko juke la o istande sitani awo ala te ko juke mo wala afuko ko sa ala nye siran sugu mindo ate komi siran wala abibu wala mabi fa ay o siran côté parce que français kana avoir peur ben craindre ben parce que nyaay ci komi na abi ko mo chambe avoir peur ndi o bo de fam ay craindre de fora abi komi boñadi lo iba boñadi iba tanu iba aywa abi mo nyini mi bañe fo e kanye sabula craindre korote ka siran iko siran ay iba la boñadi sabu ala te fayimbe ko yuke mo wala na fora siran ikomi terroriste ou be mo wala siran ci ko na o siran ci ko te hallelujah aywa mbe fin wero comme ñi ci ñefo mbe détail mbe tanya fe ko fe mbe détail daw malibe clan ci yode ka ala sawma bi ka mali clan aywa mbe biblu kono wafuma ko psaume ni fo en certain samay psaume hallelujah psaume numéro 87 aywa ambo kala kadam ne verset nani fo verset 32. Car la parole de l'Éternel est droite et toutes ses œuvres s'accomplissent avec fidélité. Il aime la justice et la droiture. La bonté de l'Éternel remplit la terre. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel et toutes leurs armées par le souffle de sa bouche. Il amoncelle en un tas les eaux de la mer et met dans des réservoirs les abîmes. Que toute la terre craigne l'Éternel. Que tous les habitants du monde tremblent devant lui. Car il dit, et la chose arrive. Il ordonne, et elle existe. L'Éternel renverse les desseins des nations. Il anéantit les projets des peuples. Les desseins de l'Éternel subsistent à toujours. Et les projets de son cœur, de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. L'Éternel regarde du haut des cieux, il voit tous les fils de l'homme. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme leur cœur à tous, qui est attentif à toutes leurs actions. Alléluia. Aywa, mena ni nyefo ba manakana. Ikomi ka nyefo yere ko nya nyefo français kana au côté de nga mbena nyefo globalement wala ça akono fin ako famu nya fo na no min famu nega ba manaka video la awe mo nyini mbe to kame ani ba manaka me kanye
o ko ɲɛfɔ ye aw bɛ ekɔliden dɔ ɲini mali la yen walima aw dɔnbaga dɔ o k'a ɲɛfɔ ye kosɛbɛ bamanankan na walima mali kan wɛrɛw la o fana bɛ se aw bɛ se k'o fana ɲini kɔrɔbɔrɔ kan kadɔ kan dɔgɔnɔ aw bɛ kuma min mɛn marakakan aw bɛ kuma min mɛn aw b'a fɔ o ko faransɛlama nimero lajɛ ka a ɲɛfɔ aw ye ayiwa ni psalm 33 o kumakan ye mun ye ko ala ka kuma tilennen don ani n'a ye fɛn fɔ a b'o kɛ a tɛ fili yɛrɛ a tɛ fili a y'a fɔ waati min na a b'a ko waati la ayiwa tilennenya ka d'a ye mɔgɔ tilennen a ka ɲumanya a bɛ dugukolo bɛɛ fa sankalo ni dugukolo bɛɛ ala ka kuma ka baara dɔn ala bɛ ko min kɛ a b'a fɔ de ala b'a fɔ de nin ka kɛ o bɛ kɛ nin ka tiɲɛ a bɛ tiɲɛ nin ka dilan a bɛ dilan ala bɛ fɛn bɛɛ kɛ ni kuma de ko bɛɛ ala de ka baara dɔn kɔgɔjiw bajiw olu fɛn ninnu o bɛɛ ye ale ka baara ye a bɛ se ka nin bɛɛ fa a bɛ se ka nin bɛɛ latunu a bɛ se ka nin bɛɛ lahalaki ayiwa ko aw ka siran ala ɲɛ aw dugukolo mɔgɔw sabula aw ka yɛrɛ sabula n'a ye fɛn min fɔ o bɛ kɛ n'a ko min ka kɛ o ka kɛ n'a ko min ka na o bɛ na ayiwa diɲɛ jamanaw u b'u ka ko kɛtaw dɔn u kɔnɔ nka ala bɛ a yɛlɛma cogo min ka d'a ye mɔgɔninfinw b'u ka ko u kɔnɔ ko u dɔn u kɔnɔ nka ala sago o de bɛ kɛ ayiwa ala sago o bɛ kɛ tuma bɛɛ fɛn bɛ a kɔnɔ k'a kɛ a b'o kɛ sanw ni sanw bɛ tɛmɛ a ko ayiwa jamanaw minnu ye ala kɛ u ka ala ye ala sabula n y'a fɔ cogo min na sisan maanifinw u ye ala caman batɔ la sisan sabula ala ye kelen dɔrɔn de min ye sankolo ni dugukolo da nka mɔgɔ caman ni ka diinɛ caman parce que sitani nana ka mɔgɔw dɔn fili la sabula ale sitani kun ye ala ka mɛlɛkɛ ba de nka a ye kojugu de kɛ ala y'a fili ka bɔ sankolo la donc ale nana dugukolo kan a bɛ ka tiɲɛli kɛ sabula ale bɛ taa jahanama la ale fana ko ale kelen dɔrɔn tɛ taa jahanama la a bɛ taa ni mɔgɔ caman ye jamana na ale fɛ a y'o de fɔ sitani kɔnɔ ko de donc ale bɛ ka mun kɛ a bɛ ka mɔgɔ caman dɔw fili la ka ale bato ale min tɛ ala ye mɔgɔ caman bɛ ka ale bato dɔw t'a kalama wala dɔw fana b'a kalama nka u sirilen don i ko kasoladen sabula u ni sitani bɛnna la donc sitani bɛ ka fɛn caman nɔgɔya o ye diɲɛ kɔnɔ yan nka o tɛ se ka taa lahara a bɛ ten de sabu n y'a fɔ cogo min na sitani filɛ nin ye se caman b'a ye nka ala ka se de ka bon ayiwa mɔgɔ dɔw y'a sitani ka sira ta u b'a kalama sabula diɲɛ na yan sitani bɛ ka ko caman nɔgɔya u ye olu b'a kalama ayiwa diinɛ ɲɛmɔgɔ ba ninnu diinɛ minnu tɛ ala ka diinɛw ye olu caman ba o cogo de la u ni sitani bɛnnen don u ni sitani ka mɔgɔw de b'a baara kɛ u b'a fɔ ma démon ninnu olu de b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw b'a kalama nka u sirilen don sabula u bɛnna a bɛ komi contrat de b'u cɛ la n'u y'o contrat bila sitani b'u faga u tɛ se ka bɔ yen dɔw b'o cogo la dɔw fana bɛ yen ala bɛ hinɛ u la u bɛ bɔ yen ka sɔrɔ u ma sa o fana bɛ yen ala sago o de bɛ kɛ min ka di ala ye a b'o de kɛ ne tɛ ala ye n tɛ se ka mɔgɔw kɔrɔfɔ ne ka ci tɛ ka mɔgɔw kɔrɔfɔ hallelujah l'éternel regarde ayiwa ko ala k'a to sankolo la a bɛ dugukolo la a bɛ mɔgɔw filɛ a ɲɛ bɛ an kelen kelenna bɛɛ la an bɛ ka min kɛ an bɛ ka min fɔ an kɔnɔ ko a b'a bɛɛ kalama o de bɛ ka fɛ ko ale min bɛ an kɔnɔ ko dɔn ale bɛ nin bɛɛ kalama ani an ka ko kɛtaw psalm 33 hallelujah o de kɔnɔ ko ye nin ayiwa ye ala ka bon dɛ ala se b'a ye ala min ye dugukolo da ka sankolo da walima tubabukan na ko Dieu
ayiwa Mali la ayiwa kan caman bɛ yen arabukan kan don ayiwa arabu de bɛ Ala fɔ ayiwa n b'a fɔ Ala walasa aw fana ka faamu kan wɛrɛw la fana tɔgɔ wɛrɛ de b'a la ama dɔgɔnɔkan na dɔw b'a dɔgɔnɔkan dɔw la u b'a fɔ ama dɔgɔnɔkan dɔw la u b'a fɔ anba dɔgɔnɔkan dɔw la u b'a fɔ ko denja fulaw b'a fɔ Alla kɔrɔbɔrɔw b'a fɔ irikoyi ayiwa a ka ca nka ale de ko don min ye sankolo ni dugukolo la ale de ko don sabula mɔgɔ caman ye ala wɛrɛw u ka ala wɛrɛw ta ala min ye sitani ani ala min ye jinɛw ye awɔ n bɛ k'o de ɲɛfɔ aw ye n hakili an bɛ ka ɲɔgɔn faamu donc o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa jamana tilani o ma daminɛ bi ala k'a to sankolo la ka jamanaw tila o ma daminɛ bi sabu ala de ye jamanaw dilan ala de ye dugukolo dilan min ka d'a ye a b'o kɛ sabula fɛn bɛɛ ale de ta ye ne ye ala ta ye awɔ ne ye ala de ta ye ne kɔni ne ye ala de ta ye ne ye ala ka jɔn ye haleluya donc an bɛ fɛn ka bibulu kɔnɔ ancien testament kɔnɔ u b'a fɔ ma ko roi voilà roi ninnu ye jamana a ye mɔgɔ minnu bila jamanaw kunna a ka mɔgɔw kunna awɔ jamanatigiw walima dugutigiw u b'a fɔ ma ko roi awɔ sabula fɔlɔ fɛnw kun bɛ ten de mɔgɔw ye fɛnw yɛlɛma san jamana dɔw bɛ yen président dɔ bɛ yen jamana dɔw bɛ yen premier ministre de bɛ yen bɛɛ n'a ka sira don nka aw b'a faamu roi n'a fɔra ko roi olu bɛɛ de ko don sabula ala de b'olu bɛɛ sigi e kɛra premier ministre ye o e kɛra député ye o e kɛra maire ye o ala de y'i sigi nka mɔgɔ caman to kalama ni ala ko i bɛ bɔ yen i bɛ bɔ yen dɔw hakili la u bɛ taa marabu de lajɛ dɔw hakili la u bɛ taa parce que sitanamɔgɔw de lajɛ olu de bɛ ka olu kɛ fɛn ye aw bɛ fili la mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ kɛ fɛn ye ala de bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye n y'a fɔ cogo min na aw bɛ se ka pacte signer aw ni diabolo cɛ parce que sabula se bɛ ala ye nka ni ala ko a tɛ kɛ fana haleluya donc ayiwa 1 roi 11 roi fɔlɔ au chapitre 11 verset 9 fo 13 an b'o kalan. L'Éternel fit irriter contre Salomon parce qu'il avait détourné son cœur de l'Éternel, le Dieu d'Israël, qui lui était apparu 2 fois. Il lui avait à cet égard défendu d'aller auprès d'autres dieux. Mais Salomon n'observa point les ordres de l'Éternel. Et l'Éternel dit à Salomon, puisque tu as agi de la sorte et que tu n'as point observé mon alliance et mes lois que je t'avais prescrites, je déchirerai le royaume de dessus toi et je le donnerai à ton serviteur. Seulement, je ne le ferai point pendant ta vie à cause de David ton père. C'est de la main de ton fils que je l'arracherai. Je n'arracherai cependant pas tous les royaumes. Je laisserai une tribu à ton fils à cause de David, mon serviteur, et à cause de Jérusalem que j'ai choisi. Alléluia. Alléluia. Aïwa. Yan, ala ye ala kumana Salomon fait. Salomon ye o fana kun ye roi de jamana kuntigi de kundo. A fa kun tɔgɔ David. Aw b'a fɔ ma ko prophète n hakili la Dawuda wala aw b'a fɔ ma ko Dawuda. Ayiwa Salomon t'a dɔn aw bɛ f'a ma bamanankan na cogo min na Salomon Dawuda den. Ayiwa aw ka fɛn kɔnɔ aw ka livre kɔnɔ ni ko aw bɛ yafa ma mɔgɔ minnu b'a fɔ k'olu ye silamɛw ye u ka kuranna kɔnɔ Dawuda bɛ yen u b'a fɔ ma ko prophète don awɔ tiɲɛ don prophète fana kun don dugutigi don prophète fana kun don sabula ala bɛ i wele n'a y'i wele a bɛ ci minnu d'i ma a bɛ se ka ci kelen d'i ma a bɛ se ka ci caman d'i ma ni ala sɔnn'a ma n bɛ na ala ka cidenw olu ɲɛfɔ aw ye don wɛrɛ la sabula roi David prophétie fana kun b'a ye sabula a kun bɛ kuma ala fɛ ala kun bɛ kuma fɛ nka tuma dɔw fɛ ala bɛ tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ ka kuma fɛ sabula ala cogo min ka d'a ye a bɛ kuma fɛ a bɛ kuma fɛ o de la haleluya min ka d'a ye a b'o de kɛ ala don sebaya tigi don ayiwa a ko Salomon ma ayiwa n bɛna dugu in tilan n bɛna ci ka bɔ yen sabula Israël o sanna Israël kun ye
morceau tan ni fila de o ye tan ni fila ye o ye Jacob Jacob o ye Abraham denkɛ ye Jacob den o de Abraham den o kun ye Isaac ye Isaac den o de ye Jacob ye ayiwa ala Jacob kun ye denw minnu sɔrɔ o cɛman tan ni fila ayiwa Israël yɔrɔw sigira ka tɔgɔ da olu tɔgɔw de la ayiwa o cɛman tan ni fila ninnu Israël yɛrɛ bɔra Jacob de tɔgɔ la Jacob o de kɛra Israël ala y'a wele Israël awɔ n'a fɔra ko Israël a ko n'a filɛ i ko a bilama bɛ cogo min na o fɔlɔ Israël kun don ayiwa Yesu nalen kɔfɛ Israël ni o kɛra diɲɛ bɛɛ de ye awɔ sabula ala y'a daminɛ ni Israël de ye walasa Israël ka kɛ Israël mɔgɔw ka kɛ ale ka cidenw ye minnu bɛ a ka ci lase jamana tɔw ma kow yɛrɛ kɛkun kun y'o de ye nka olu yɛrɛ ma ko ɲuman kɛ olu yɛrɛ ala ka sira bila ala ka ci bila aw ma ye sisan kɛlɛ tigɛ ban k'u bala wa sabula a bɛ mɔgɔw kɔnɔ sisan chrétien ye tubabuya de ye chrétien ye tubabuya de chrétien kɔrɔ matigi Yesu bangebaaw matigi Yesu ale an bɛɛ de ka ala ye ala den don ale bɛ an bɛɛ de fɛ awɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na matigi Yesu bɛ yɔrɔ min na a ka bon i ko ala ye sɛbɛn d'a ma ala ye maa fɔlɔ min ta o ye Yesu ye fɛn bɛɛ ɲɛ o ye Yesu de Yesu bɛ ala kɔrɔ sanfɛ a bɛ ala kɛrɛfɛ aw b'a fɔ ma ko kira don nka o ma ko kira dɔrɔn tɛ ani kira tɔw tɛ kelen ye kira olu ye mɔgɔw de i komi ne i komi e ni ala y'i wele k'i kira ye i bɛ kɛ kira ye kira kɔrɔ ye mun ye a bɛ ci f'i ye i b'a fɔ mɔgɔw ye ala ka ciden ala ka kuma a ka porte parole i komi aw ko gouvernement ninnu aw b'a fɔ ko porte parole du gouvernement awɔ i komi ala bɛ kuma fɔ i b'a lase mɔgɔw ma a bɛ fɔ de ma ko kira sabi mɔgɔ caman m'o kɔni faamu u m'o ko faamuya kosɛbɛ hallelujah ayiwa donc a ko ala dimina Salomon kɔrɔ ayiwa a ko Salomon ma n bɛna jamana in ci i bɛ jamana min kunna o tan ni fila ninnu n bɛ tan ni kelen bɛɛ gosi la n bɛ kelen dɔrɔn de to i bolo n b'o yɛrɛ kɛ ka sababu kɛ i fa Dawuda de ye sabu Dawuda ale kun ka ɲi ale ye ko ɲuman kɛ ale kosɔn ne kun ye layidu ta ale ye o layidu n b'o mara sabu ala tɛ mɔgɔ ye ala tɛ layidu ci o ala ye layidu min ta a b'o mara a kun ye layidu ta Dawuda ye a ko Dawuda kosɔn n bɛ Israël bosi la nka morceau kelen b'o to i bolo u b'a fɔ ma ko Juda Jerusalem bɛ Juda de kɔnɔ a ko Juda n b'o to i bolo nka tan ni fila ninnu n b'o bosi la n b'a bosi la n b'a di i ka baarakɛla de ma ayiwa a bɛ komi i ye mɔgɔ ta so a bɛ ka baara k'i ye i b'a sara ayiwa o kɔfɛ a bɛ komi o bɛ bonya ka tɛmɛ i kan yɛrɛ o bɛ digi mɔgɔ la dɛ wala a y'o de kɛ donc a ko n bɛna o de kɛ ayiwa a ko munna n b'o kɛ sabula e ye ne ka sira bila ka tugu ala wɛrɛw kɔ ayiwa maanifin ka ala ko in ka ala ka sira bila o ma daminɛ bi koyi tiɲɛli daminɛ depuis adama tile la adama ni awa ka adama ni awa to u ka jardin in kɔnɔ yen o ye kojugu min kɛ ayiwa o ye sitani de nɔ ye o sitani kelen de bɛ yen o mɔgɔninfin kelenw de bɛ yen fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ani anw fɛn minnu bɛ falen o ye siw voilà parce que adama ka waati la mɔgɔw tun bɛ san caman de sɔrɔ dɔw tun bɛ balo fo san 900 dɔw ye san 700 san 800 dɔw bɛ ka bɔ a la ka taa fɛ de wani dɔ la yɛrɛ ala ko ayiwa san kɔni aw tɛ tɛmɛ san 120 aw tɛ tɛmɛ o kan pewu san yɛrɛ o sɔrɔ ye baara ye dɔw yɛrɛ bɛ yen san 50 u bɛ sa dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ sa koto u ba kɔnɔ a sugu bɛɛ de bɛ yen ayiwa n tɛna don olu bɛɛ kɔnɔ bi olu détail kɔnɔ bi nka aw kan ka faamu o cogo la ala ma falen maanifin de falenna donc komi Dawuda ye a ka sira bila ka sababu kɛ parce que mɔgɔ wala a tugura musow de kɔ musow jamana minnu musow ala kun ko a kana minnu ta ale tugura olu de kɔ ayiwa fɔlɔfɔlɔ dugu ɲɛmɔgɔ ninnu muso kun ka di kojugu u kun bɛ muso caman ta u kun bɛ dɔw furu nka u ka musow kun ka ca Salomo yɛrɛ ka musow kun ka ca ni a ka ca ni muso ba kelen ayiwa donc a tugura jamana wɛrɛ musow kɔ jamana minnu tɛ ala dɔn minnu tɛ ala bato minnu bɛ ala wɛrɛw de bato ala minnu tɛ yen ala minnu tɛ tiɲɛ ye awɔ o de bɛ yen hali bi mɔgɔ caman bɛ ka alaw bato ala minnu tɛ tiɲɛ ye parce que ala ye kelen dɔrɔn de min ye sankolo ni dugukolo da o ye kelen dɔrɔn de
nga sitani ni jinaw u yoro ke alawi o ka mo ni fu nege nege ku wala sa u ka ulu bato aywa mbetanye fen kono ancien zaman kono prophète kele be wof ko Yunas ala ci den do be wof ko Yunas are ka klela fono jamana dugu do ko wof ko Ninive dugu bare kundo abi ko niko Mali wala niko malla niko Bamako wala Burkina niko Ouagadougou wala madon Algérie niko Alger o sugun dugu bare kundo aywa o dugla mo ko be ka kojugu ke o ka ko keta o madi ala e few o ko lon sugu beke o madi ala e pew aywa ala ko Yunas ma wuli ikatani dugla ikanga chifu yi aywa Yunas talen avec ka tama dugu kono avec akan labo ka kuma aywa mo yo akuma kan meminke aywa unana usuna ka kashi ka ala delike ka nyogori kala delike aywa ala ma ko ke sabla ulu nana alama ulu nana alama donc ala ko mena kinyeli min ko o jamana na amake aywa na be faka ay rofamu abi fengono bible kono Yunas saba abokla folo fo temps ay temps ay bero de temps de ningo mina be kala san wati be songa jaya aw Yunas kala Yunas folo fo temps anya folo mbi awo aywa nila amake ala make sabula mogo yilamana fenta salomota ayoke sabula o kuntera négocier parce que akon dimina ayoke radi ntaro ni salomo ya négocier wala ma négocier akon ma sabe bulu kono nga akera Israël tlana pew atlana ka juda ay juda mabo tola aywa Israël bilama ani o sa o wati o tleta o kelunte fen chama yermana aywa ne bina mun fawe sani ngatla aw bina alama sabla ala e kelendi nanye akasabla abedimi amandai akadi jonye idenga tlogere amandi mo wasiu embegan lame ni demu bibolo utika ilame ubeka kojuke amandi abeteni anya ala dondo ala ba en fait c'est pas ali andla aywa andla ne ko fe ay fon fofofo ibenike ikananike ibenitoy ni maninye ayulu be fofo ube mu abe bibli ko na bibli kana awai ala ko minke ani ala ko akona minke o bebe na bibli kana nawte kame kan kuma sebelen nawto don awbe mo woni mimbe kuma sebelen don aba nyi fawi biblu abe kancha mana san abe dono kana abe bamana kana abe français kana abe kancha mana abe mo woni abe biblu kana nye ka nya foni ala ka kuma de don bibli ala ka kuma de aywa nani ala ka sabla ala fono be dimankoro abe nyelike sana ka nyelike abe kuma mo fofolo ala bolike ala beteni abe kan ngarida folo nay kan ngarida nawi aw ke chugo fale ala fono biska aka ko fale nawi aw klo grain ka o kunglia ala fono betanye fe abe teni ala de se tiyo ni ala ko nyenga bambi abe nyembe ban aywa donc aywa mbañi foy fono nya a français la manke ma fen la manke folo bamana kala ma mo folo mata yesu ko alina tuma sunyana abo fuma ko nabila isa akoko ana tuma sunyana ana tuma sunyana nale nana o kola ko nye bana ambe nyemi ngono sa obe bam ala ba beknye abeni nye beknye ay nye wala minta ay toro wala minta ambetay mata yesu de siray ka lase o yorola ala de chikana yam aka aunta katana ni ale kerefe awo mata yesu na le ko folo o kunyede ka aun kalan kan laidi kan ladu wal ma futu dire ka an ladi ka nyanaje ka ko chama nyefani anda go folo kunyode anda go folo na amina magoleta
mɔgɔ minnu ye a ka kuma bato mɔgɔ minnu u y'u ka kokɛtaw tilen ka ɲɛ ka bɛn ala ka kuma ma a bɛna olu bɛ taa o bangeli o yɔrɔ la ala bɛ yɔrɔ min na an bɛ taa yen mɔgɔ minnu ma a ka kuma sinsin ka ɲɛ mɔgɔ minnu ma a ka kuma bɔlɔ ta olu bɛ taa olu sitani u bɛ taa janama kɔnɔ janama ye tasuma de tasuma min tɛ sa a ka farin awɔ olu bɛ taa yen de a bɛ komi i bɛ tasuma kɔnɔ i bɛ ka kule a bɛ ka digi la mɛ i tɛ sa e kɔni to cogo y'o de n'i ma ala ka sira ta haya matigi Yesu k'a to an cɛla yan a y'a fɔ a ye na ne ma a ye ko sugu caman kɛ kafiriw y'a faga kafiriw mɔgɔ minnu tɛ ala ko la walima minnu kun ma a ko faamu ka ɲɛ olu kun bɛ ka ala wɛrɛw bato ale nana ka ala min ye tiɲɛ ye k'o de ɲɛfɔ mɔgɔw ye minnu kun bɛ ka ala wɛrɛw bato o ma diya u ye olu y'a faga hali bi a b'o cogo la mɔgɔ caman bɛ ka aladenw faga mɔgɔw bɛ ka kerecɛnw faga diɲɛ fan bɛɛ ko sabula ko kafiriw don sabula ko mɔgɔw tɛ k'a sɔrɔ olu de ye ala ka mɔgɔw ye Yesu ni bɛ fɔ Yesu ni bɛ fɔ a ko o waatiw bɛ se wa an b'o waati de kɔnɔ sisan ala ka denw bɛ ka faga diɲɛ fan bɛɛ dɔw fagara Pakistan dɔw bɛ ka faga diɲɛ yɔrɔ wɛrɛw la Afghanistan diɲɛ fan bɛɛ ala denw bɛ ka faga o ye kuma wɛrɛ ni ala sɔnna ma don wɛrɛ b'o kuma fɔ ayiwa Yesu y'a fɔ ko kan ka ale ma n'a ye Matewu 11 verset 28 ka taa bila 30 la n'a y'o kalan matigi Yesu kun bɛ ka mɔgɔw wele ko aw fɛn fɛn filɛ nin n'aw sɛgɛnnen don ni doniba b'aw kan a ye na ne ma ne b'aw dɛmɛ ne bɛ doni ta ka bɔ aw kunna ne bɛ kan ka doni d'aw ma ne ka doni min man girin n b'o d'aw ma awɔ aw na ne fɛ aw bɛ tugu ne ka kuma kɔ ne bɛ aw kisi awɔ aw ni n kisi o kɔrɔ ye mun ye aw bɛ taa lahara aw bɛ taa alijɛnɛ la ayiwa n'aw ye Jean kalan Jean 14 verset 6 Yesu ko ne de ye sira ye ne de ye tiɲɛ ye ne de ye kisiba ye ko mɔgɔ si tɛ ka taa alijɛnɛ kɔnɔ n'a ma tɛmɛ ne fɛ o ye Yesu kumakan ye n'aw ye Matthieu 7 ta verset 21 ko minnu b'a fɔ Seigneur Seigneur matigi u bɛɛ tɛ taa lahara u bɛɛ tɛ taa alijɛnɛ kɔnɔ sabula dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko matigi ala nka ala ye min fɔ u tɛ ka taama o sira fɛ ni fana ale kumakan ye n'aw ye Jean ka lettre 2 lettre Jean ka évangile bɛ yen a ka lettre fana bɛ yen lettre ninnu u b'a fɔ ko épître o ye de k'a to dugu wɛrɛ la a b'a sɛbɛn mɔgɔw ma olu de a bɛ fɔ olu ma ko épître awɔ a ka épître 2 ka daminɛ verset 9 fo 11 a ko fɛn fɛn bɛ matigi Yesu ka kuma bila a ka kuma a ka enseignement a ka doctrine ko fɛn fɛn b'o bila ka fɛn wɛrɛw kɛ o tɛ ala dɔn o tɛ Yesu dɔn o kɔrɔ k'o filila o kɔni o bɛ taa janama kɔnɔ ko fɛn fɛn bɛ ko kɛ min tɛ matigi Yesu dala kan ye o kɔni o tigilamɔgɔ bɛ filila o bɛ taa janama ko ni mɔgɔ nana aw fɛ ka ala ko kuma fɔ ka a ma tilen a ma ɲɛfɔ Yesu ta cogo la k'o tigilamɔgɔ bɛ filila k'aw ka boli k'aw kɔni lamɛn aw k'o gɛn sabula n'i y'a lamɛn n'i y'a tigilamɔgɔ n'i sigira tigilamɔgɔ fɛ k'a laminɛ i bara o kɔrɔ k'e fana kɛra a ɲɔgɔnna ye o kuma o cogo de ni ayiwa sani ka tila n bɛna mun fɔ ala ko a bɛna Mali tila ni ye nin ye novembre kalo tile 21 novembre kalo ayiwa o kɔfɛ ne ye article sɛbɛn n y'a sɛbɛn n ye video dɔw fana kɛ kɔfɛ n y'o video yɛrɛ ci ka bɔ yen sabula sikasika donna n kɔnɔ o ye sanni ka baara de ye o kɛlen kɔfɛ sikasika dɔ donna ne kɔnɔ ne ye ɲɔgɔri n kɔ tuguni k'a deli n ko ala e ye kuma min fɔ ne ye e de dɔn wa ayiwa awɔ a ko ne ma ne de dɔn ni ne dela kan de n bɛ Mali tilan n b'a tilan 2 ye kɔfɛ a bɛ kɛ 3 ye a bɛna tilan 2 ye ayiwa
atlanen fla morceau kelen o fana bɛ tila ka nin ko tuguni a bɛ kɛ 3 ye a bɛ kɛ don min na t'o dɔn sabula n'ala ye décision min ta a b'o de kɛ nka n y'a fɔ cogo min na Ninive a kun diminen Ninive kɔnɔ k'a bɛna Ninive bɛɛ ci ka bɔ yen Ninive kaw u bɛɛ ɲana u ye kojugukɛ dabila ka sun ka lajɛli kɛ ka kasi ala ma tiɲɛli kɛ o dɔw kɛra dɔ fana kɛra min na ala ye dugu bɛɛ ci ka bɔ yen olu dugu u b'a fɔ ma ko Gomore ani Sodom bibili kɔnɔ n'aw y'a kalan aw b'a ye olu kun ye tiɲɛliba kɛ o ye kojugu sugu bɛɛ kɛ ala dimina a y'a fɔ ko a bɛna u bɛɛ ci ka bɔ yen a y'a fɔ Abraham yɛrɛ y'a deli yɛrɛ Abraham ko fa ala kana olu kɛ sa ko mɔgɔ dɔw bɛ yen lala mɔgɔ dɔw bɛ olu ka ɲuman kɛ n'a ye bibili kalan aw b'a bɛɛ ye a ye ci ka bɔ yen pewu mɔgɔ min kisira o ye Abraham neveu de Abraham neveu a bɛ komi a dɔgɔcɛ walima a kɔrɔkɛ den wala u b'a fɔ ko neveu wala o de kisira Lot de kisira ayiwa n'a ye bibili kalan aw b'olu bɛɛ ye ayiwa donc nin kɔrɔ ye mun ye Mali bɛna ci ayiwa fɛn kelen bɛ se ka kisi ni aw bɛ ni maliyɛnw ye ala lamɛn n'u nana ala fɛ ka ala ka kasi ka ala deli ka sun k'u ɲɔgɔn ala kɔrɔ lala ala bɛ se ka falen nka n'aw ma taamacogo falen ayiwa ala fana b'a ka kow kɛ a bɛ ten de ne kɔni ye deli kɛ ni ala ye a ka ciden ni ala kumana a ka ciden fɛ a ka ciden bɛ se ka kuma a fɛ ka fɛnw négocier dɔɔni ka ala deli i komi Abraham y'a kɛ cogo min na i komi mɔgɔ wɛrɛw y'a kɛ cogo min na Moïse y'a kɛ cogo min na i komi a ka cidenw caman n'aw ye bibili kalan aw b'a ye ala ye o ala deli kɛ Jérémie ninnu ni Zacharie ninnu Daniel ninnu aw y'a lajɛ u bɛɛ ye yɔrɔ dɔw la u ye ala deli walasa a kana ko dɔw kɛ a m'a kɛ a b'o cogo la n'a ye kuma fɔ ne kɔni ala deli kɛ n ko ala ayiwa i sago ka kɛ nka i kana to tiɲɛliba ka kɛ sabula jamana tilani a tɛ tilan ten sabu jamana tilani kɛlɛw b'a la ɲɔgɔn fagaw b'a la fɛn caman b'a la ayiwa ne ala deli kɛ n ko walasa olu ka dɔgɔya olu kana bonya kosɛbɛ ayiwa n'aw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka ala ɲini lala kɛlɛw tɛ kɛ farali fana tɛ kɛ nka n'aw tora aw ka sira juguw kan sira kolonw kan n'aw mana ala fɛ ala min ye tiɲɛ ye parce que n y'a fɔ ye cogo min na aw bɛ ka ala kolonw bato de dɔw ta ye jɔw ye ko madon ko a sugu bɛɛ bɛ n'aw taara dɔgɔnɔdugu la aw bɛ taa sɔrɔ u ka jɔ dɔw bɛ yen n'aw taara wasolo jɔ dɔw bɛ yen n'aw taara bamanan kolokani jɔ dɔw bɛ yen a sugu olu t'a la aw ye olu ye sitanni ka baara de dɔw bɛ taa moriw fɛ olu bɛɛ ye sitanni ka baarakɛlaw de ala tɛ ala ye kelen de a ko sira min bɛ na ale fɛ o ye maatigi Yesu de ye aw b'a fɔ ma ko Nabila Isa fɛn fɛn tɛ ka baara kɛ o tɔgɔ la o bɛ fili la o ye sitanni ka mɔgɔw de ye ayiwa a ɲɛmɔgɔba ninnu b'a kalama nka mɔgɔ minnu bɛ ka tugu olu kɔ olu caman t'a kalama a bɛ ten de ala dɔrɔn de bɛ aw kisi n'aw y'aw ɲɔgɔn sɔrɔ ka kasi i bɛ don n'i bɛ fɛ ka ala sɔrɔ i b'a la ɲini ni ala ɲini i b'a sɔrɔ i bɛ don i ka so kɔnɔ i bɛ datugu i da la i bɛ kasi i bɛ ala ɲini i b'a fɔ fa ala ne bɛ fɛ ka e de dɔn e min ye sankolo dugukolo da e min ne fana da ne bɛ fɛ ka e de bato ne bɛ fɛ ka tugu e de kɔ wa sabula n tɛ fɛ ka sa ka taa janama na n bɛ fɛ ka taa alijinɛ kɔnɔ e kɛrɛfɛ aw bɛ deli kɛ ala bɛ mɔgɔ dusukun de lajɛ ala tɛ mɔgɔ fari filɛ a bɛ dusukun de filɛ min b'i kɔnɔ n'o jɛlen don a b'a dɔn mɔgɔ se ka nkalon tigɛ ala ye n bɛ k'o de fɔ a ye a ye lamɛn ka ɲɛ dɛ mɔgɔ se ka nkalon tigɛ ala ye ayiwa min tun bɛ wele k'a fɔ ye sun na o y'o de ni maliyɛnw ye ala ɲini ala tigi ala min ye ala ye ayiwa aw bɛ kisi n'aw tora aw taama bolo kan aw bɛ min kan bi aw bɛ cogo min na bi n'aw tora o cogo la o kɔni aw ɲinɛ kɔ a ɲinɛ kɔ mali bɛ ci wa mɔgɔ caman bɛ sa wa ni diɲɛ bana fana caman bɛ taa jahanama kɔnɔ a ye ala ɲini ala ko tɛ fa ni ba ko ye n fa kun ye nin ye ne fana bɛ k'o de ye o tɛ ala ko ye aw bɛ ala ɲini ala mɔgɔ fa tɛ se ka mɔgɔ kisi mɔgɔ ba tɛ se ka mɔgɔ kisi ala de bɛ mɔgɔ kisi wa mɔgɔ tɛ se ka a den kisi mɔgɔ tɛ se ka a fa kisi a bɛ ten de bɛɛ i ye min kɛ i bɛ ala bɛ i minɛ o cogo de la
ni sara ni ye ɲuman kɛ i bɛ taa alijɛnɛ kɔnɔ n'i ma tugu ala ka kuma kɔ i bɛ taa janama kɔnɔ a bɛ ten de ayiwa k'a fɔ n fa ye nin n ba ye nin ne kɔni ye nin siya ye ne ye nin siya ye an ka siya la nin de bɛ nin n'a y'o kɛ aw bɛ fili la aw b'a la ɲini tiɲɛ la ala b'a yɛrɛ yira aw la a bɛ ten de ne min filɛ ka kuma aw fɛ ne tun bɛ fili la n dɔnbaga caman bɛ mali la yen ne ye mali dugu caman kɛ ne ka dugu o bɛ Duwanza mara fɛ n ba ka dugu o bɛ Koro mara fɛ n fa ka dugu bɛ Duwanza mara fɛ n taara Gawo n taara Yanfoyila n taara Buguni Bamako n y'o kɛ n ye lycée kɛ yen ani Buguni n taara dugu caman na Sikaso ninnu n y'olu bɛɛ yala Segu ninnu n ye Mali yɔrɔ caman yala o de kosɔn n tun bɛ kan caman mɛn nka kan caman bɛ ka tila n na sisan sabula n tɛ k'a fɔ n taara Algérie n taara Italie Canada ayiwa ala ye nin bɛɛ kɛ walasa ne ka kow ye ka kow faamu sabula a tun b'a kɔnɔ a mɛnna depuis ma wolo a b'a kɔnɔ ne bɛna ale ka baara kɛ o ye kuma wɛrɛ donc n b'a ɲini aw fɛ a ye ala ɲini lahala mali tɛ tila ne kɔni n ka deli kɛ nka tuma dɔw fɛ a bɛ ne ka deliw lamɛn tuma dɔw fɛ fana a b'a lamɛn dɔɔni a bɛ ko dɔw nɔgɔya tuma dɔw fana a t'a mɛn min ka di a b'o de kɛ ala ye ala de ne ye ala den aw ye ala den n'aw ye ala lamɛn ala b'aw fɛ n'aw m'a lamɛn n'aw tulo geren ayiwa sitani bɛ taa n'aw ye janama a bɛ ten de donc a ko ne ma k'aw bɛ mali tilan deli filanan kɛlen a ye détail di ma kan a y'a détail ko tuguni a ye dɔ fara détail kan n taara yen n ye dugukolo de ye dugukolo yɛrɛ sankɔrɔ la n y'o ye dugukolo dafalen mali sɛbɛnni bɛ fan kelen fɛ ani ka fila sɛbɛn fɔlɔ o kɛrɛfɛ o kɔfɛ ka saba sɛbɛn o kɔrɔ ye mun ye n b'a tilan ka kɛ fila ye kɔfɛ a bɛ kɛ saba ye haleluya donc min kun bɛ bolo k'a fɔ ye bi o y'o ye ni aw ye ala lamɛn k'a tugu ala ka sira kɔ lahala kow bɛ falen nka n'aw tora aw ka sira kan aw bɛ min kan sisan a ye ɲina kɔ fura wɛrɛ tɛ yen haleluya donc min kun bɛ bolo k'a fɔ ye o ye nin de ye n y'a fɔ cogo min na n'aw ye ne ka video lamɛn ni a ma diya aw ye kosɛbɛ aw bɛ a faransɛlama ɲini aw bɛ mɔgɔ ɲini min bɛ faransɛkan mɛn o b'o ɲɛfɔ aw ye ayiwa mali la mɔgɔ caman bɛ yen o tɛ faransɛkan mɛn caman bɛ yen u bɛ kanw mɛn nka o tɛ se ka a sɛbɛnni kalan a y'aw jija n'aw tɛ se ka sɛbɛnni kalan a ye mɔgɔ ɲini min bɛ sɛbɛnni kalan a ka a sɛbɛnni kalan k'a ɲɛfɔ aw ye awɔ maatigi Yesu k'aw dɛmɛ ala ka hinɛ aw la ala k'aw dɛmɛ ala ka k'an fɛ maatigi Yesu tɔgɔ la an kisiba amen